No,
الدولة ما كان يكون فايد يا رب. إذا كان كنت يوم فوقا. وصلنا. تجمع فوقا. فلت يوم فوقا يقول. يعني ده كوستي. Olo ni ka bere ko ko ni ko fla ko bere ko. Ni ma ko bere ko kala ma ka ina ko bere ko joma. Aga do so ya do ka so ya do ka ni function jera. Yere ka se ya ka check aso. Afana na musa ko bala. O to musa tiri ole woro ga ni ka fla ke. Ise senta aka ja do ni fla ka do da kunya kele. Wale be ka ma fe da kunya kele fiya ke wa kala ma seru de. Ni fa ka ja nyondo ni ma da no ko ke. Ni be nyugo. Kama kuli ko tere o mala me kala o mala me fota o mala me baraka. Kuli ko ka ja to. Kama saya kena mengontrol dia fanya punya. Uli kan syakiso, ni saya kasro nanti akan famai ladu. Kata kan ladu tu kah orang ke? Antara kita nanti yang sudah dia yang malik apa? No, amar terabari jam punya. Di mana mak? Alasan gua kau betul apa? Saya alasan betul apa betul? Dia belum kau baik betul. Kau ni dia ada ayu kusiba. Ini sila kau lebih temen. Kali fora ayu. Akara olu to diri ka direct de la TikTok sanfɛ a ka fɔ diri ye k'a bɛna sogo ɲɛnama di diri ma minnu donna diri ka TikTok kɔnɔ olu k'a mɛn Ala ma sɔn ka sogo ni minɛ ka d'aw ma k'aw k'a bɛn ele ta ma n'a dɔ bɛnna taw ta ma de taw k'o bɛɛ kɛra ye ni lɛ kelen de Ala ka hinɛ bonya ale la n'o mari ye Maru denmuso ka fɔli yɔrɔ Ala ka hinɛ wara ka vie la ale ni wara ka caco ka vie de taara faga kungo kɔnɔ ka na n'a ye o la daw ko woro kelen bɛ d'e ma o nasɔngɔ bɛ la o kan kɔma kelen bɛ di tigiyabolo mɔgɔ in ma Alpha Touré bɛ yan Alpha k'i ka sogo bɛ mobili kɔnɔna la k'o bɛ tila ka d'e ma ko 1000 bɛ di ne warigate ma ka 1000 di bɛɛ ma Mejaw ka wari k'a bɛ 2000 do i fana ma n'a ye bilara min na k'o tɛ hakɛto k'a ye dansɔgɔ k'a ye ko tɛ Alasan ni terikɛ ko bi a ye 2000 di ko ka Alasan di Alasan ko ka mɔgɔ